الحمد لله القائل في محكم كتابه فاسأل أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين القائل نصف العلم السؤال ambal mo mi awfu maliko ka jefa bela jelen fe ambala barkada masal min ko aka qur'ana bayin kon nate fe mi do ka do mawo nyini ngame kisi annema jidi kirana ka sodungo bela jelen ka awni ne allah taala kan bela jelen fa ne ala kra bo yana barka e jefa la haraka ale de ko aka kuma san mo kono ko doni yere ko nyini ngali ko doni clanche anga foli be ala me baga jekulu bela jelen maliko ka jefa bela jelen fe ananga imam be nyom bolu imam Suleiman Yusuf Traoré docteur alebe dine bara salaka halisa atara misri dalela ama fa ala ka segna nyumay kana yere nyuma soro hele la nga fuli ba naka de mew bela jele no temena ka boy mama amba do femba do akun fiyen dalen be anka ni ala ka je amba nyina ala fe ala ka do angar jegala no e sungolo bayni ambe sungolo makono de kono o yaay e sungolo le ta soro mo ka na fla selu ka cha o seli yere anye don ko nyuma mancha mo fe donc femi yere wajibe le mbi ka folo no e seli o ke chi nyuma ambe fe iki dadu de la fem meseli nye fem meseli chi yana nganta ke tenturu ka wuli yeti na fla baselu yeti fanga don seli yere akene yere tese kata minko anganda do ula doni folo kena bibolo bismillah alhamdulillahi rabbil alamin وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابة الكرام وبعد أيها المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ninyi ningali anafaka bunku sebe sabla islamia abaro glunglunen do nyogona ni ma bara doke ni pana okuna kata doreke iba soro bara tenya ibolo ode kama ni selire taka laje ale bato de bato mina kafolendo kuma kan ani waliyawla minun donendo sabula selibe daele ni Allahu akbari abetime ninga dafa ni salamu blay noy assalamu alaikum ode kama Jabir aleba lakal anyi ko alakra sallallahu alayhi wa sallam ako bayna ar-rajuli wa bayna ash-shirki wal kufr tarku as-salah adama deni kafiriya aneni fulan kafoya che ko de selitoli o kofe o Jabir kelim ba fanya alakra ka kuma kana ako al-ahdu alladhi baynana wa baynahum laydu mimbe andu ni nyogon cede o selinde faman tarakaha ma ni selitwe faqad kafar ko tikilama kafirara odla mba dola ka fotiena selin yere fem bedi odi kama Umar ibn al-Khattab radiyallahu an kuma mina nasogora ni muri dumuni be ka bo kono barain fettugo mi joli be ka botti o ko Umar ma as-sala islamu nyamugo seli sabula isogora ki to sogoma da seli la ima seli nke kuma mina ni Umar sekina yere maka fo kirim bora kuna Umar minun kumbe ka seli ko fay ayu barkada asro laka fo ale Umar be min do la hadh fil islam liman taraka as-salah nyorote mashi islamayen kono madama ni selitwe o andumbe ka nyoro bado de magen no sungaloy o ni mami selitwe
i k'a dɔn sunkalo a nafa foyi de tɛ ka waɲiyɔrɔ t'i bolo a la. O de kama sahaba bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan. Abdullahi bun Shiqiqi ye min lakale, sahaba bɛɛ n'o ye Alakira ka sahabaw ye, olu si kun tɛ a ye fɛn dɔ ye k'o toli bɛ adamaden kafiriya silamɛya kɔnɔ fo n'a kɛra seli dɔrɔn ye. O kuma Tirmizi bɛ nin kumakan in lakale. O de kama o seli ale de ye juru ye adamaden ni a dabama cɛ. O seli ale de bɛ limaniya o faamuyaw ɲɛnamaya adamaden dusukun kɔnɔ. Ni seli ye adamaden hakili bɛ jigin Ala la, sabula k'a daminɛ seli daminɛ fo a laban a bɛɛ ye Ala de ye. N'o seli kelen ye adamaden hakili bɛ jigin lahara don na, n'i bɛ ka Fatiha kalan i b'a fɔ Maliki yawmiddin. Ni o seli kelen ye i hakili bɛ jigin Alakira la sallallahu alayhi wa sallam, n'i bɛ ka tashahudu kalan i b'a fɔ assalamu alayka ayyuhan nabi. O kuma silamɛya jɔsen min kɔnna seli ɲɛ, n'o ye la ilaha illallah muhammadun rasulullah, an t'o kumakan in tiɲɛtigiya e bolo abadan madama n'i ma seli. O kuma silamɛya jɔsen tɔ minnu bɛ seli kɔfɛ, n'o de ye jaka, sun, hiji, ninnu fɛnɛ tɛ minɛ n'i ma seli. O de kama an bɛ Alakira ka hadisa dɔ ye karamɔgɔw bɛ min lakali an ye. Alakira b'a fɔ as-salatu imadu din, ko seli yɛrɛ de ye diinɛ cɛkolo ye. Nka ka sɔrɔ seli man bon ka tɛmɛ silamɛya jɔsen bɛɛ kan. Shahadateyni ka bon ni a ye, nka mun kama ale kɛra cɛkolo ye? Sabula min ka bon n'a ye an t'o tiɲɛtigiya n'i m'a kɛ, a ka bon ni min ye o tɛ minɛ n'i m'a kɛ. O de kama seli de kɛra silamɛya cɛkolo ye. Ni maa min ye seli in jɔ, ko diinɛ baara tɔ bɛɛ ka nɔgɔ i ma. Nka ni maa min ye seli yɛgɛ bɛ k'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye, o kuma ko silamɛya baara tɔ si tɛ e bolo da la. O de kama o seli ale de ye silamɛya jɔsen filanan ye min bɛ jɔsen fɔlɔ tiɲɛtigiya sɔmi ani baara la. O kuma silamɛya jɔsen tɔ fɛn o fɛn bɛ n'a kɔfɛ, a bɛɛ lajɛlen gulonnen don ale kɛcogo ɲuman na. O de kama an k'an cɛsiri k'an ka seli kɛcogow ɲɛɲini karamɔgɔ jɔlenw bolo yanni sunkalo cɛ. Sabula kaloba don min sinen don an ma, Alahu taala dun tɛ maa si ka sun minɛ ka sɔrɔ e mako tɛ seli la, i t'i ka seli kɛcogo dɔn. An bɛ Alahu deli Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma. O kuma ni maa min bɛ walawalali wɛrɛ fɛ, an ka sariya gafa dɔ bɛ yen, o de ye silsilatu Allah ar-rasul al-islam. N'i ye nin kɔnɔna lajɛ, i bɛ faamuyali caman sɔrɔ a la, i komi fiqhu sunna fana bɛ na ni a jidili ye cogo min, i komi Tirmizi, Hakim, Mustadrak, olu bɛ na ni hadisa ninnu fana ye cogo min. An bɛ Alahu deli faamuyaliko ɲuman Ala k'a di an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. N'o bɔra imam seli yɛrɛ jɔsen dɔw de b'a la wa? Ni jɔsen b'a la, jɔsen joli de b'a la? Alhamdulillahi rabbil alamin. N'i ye seli ta k'a lajɛ, nɔngɔnw b'a la n'an b'a fɔ jɔsenw, dɔw b'a fɔ faridaw, dɔw b'a fɔ a wajibimafɛnw. Seli nɔngɔn n'i y'a ta k'a lajɛ, an ka sariya gafaw bɛ kuma a kan. Dɔw b'a kɛ nɔngɔn 16, dɔw b'a kɛ nɔngɔn 15, dɔw b'a kɛ nɔngɔn 14, dɔw b'a kɛ nɔngɔn 17, dɔw b'a kɛ nɔngɔn 12. Nka 12 ni 16 in a bɛɛ ye kelen. Nka dɔw bɛ kelen de ci k'o kɛ 2 ye, dɔw b'o 2 fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ 1 ye. Nka jatew de ka ca ni ɲɔgɔn ye, nka a yɛrɛ jati bɛɛ ye kelen ye. Jidi t'a si kan, nagasi t'a si kan, a bɛɛ hakɛ ye kelen ye. An bɛ 12 in ta, Irshadu Salik ale bɛ seli nɔngɔn
n'o ye seli farida ye ale b'a kɛ 12 o 12 in a fɔlɔ o de ye i ka ŋaniya ta ŋaniya in ale ni Allahu akbar fana ka nɔrɔ ɲɔgɔn na nka ko ni maa min ye ŋaniya ta ka sanga jan kɛ ka sɔrɔ ka takbiratul ihram kɛ n'o ye Allahu akbar ye ko a tɛ wasa kɛ i bɛ ŋaniya ta yɔrɔ min i bɛ haramu kibaru kɛru o yɔrɔ la a b'o cogo la ko maa min fɛnɛ ni e ye ŋaniya ta Allahu akbar fililen kɔfɛ e ye takbiratul ihram fɔlɔ de kɛ ka sɔrɔ ka ŋaniya ta ko n'o kɛra k'e ka seli fɛnɛ tiɲɛnen don o kɔrɔ ye e ye seli kali a kun kan ŋaniya fɔlɔ de bɛ ta